Mbalmaw ambe aw fo ka waliɲuman dɔn aw minnu sɔgɔlen bɛ an na Sirifila Jabarani sanfɛ ni waati in na jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan an b'a fɔ aw bisimila aw ka kɛnɛ kɔnɔ ne ye danbe kɛnɛ ye bi danbe kɛnɛ kɔnɔ an bɛna jirali kɛ aw la fɛn min na o ye sikasoka minnu sigilen bɛ Kati Medine u ka jɛkulu sigilen dɔ bɛ yen ni a bɛ fɔ a ma ko furubulon a furubulon ye hakilina min nana n'a ye ani jɛkulu in yɛrɛ sababu min ye a sigi u ka président d'honneur an wulila ka se a ma an ye ɲininkali tengo a la a ka sɔrɔlen an ka ɲɛmada o fɛ. An ye jate ta depuis 1981 an faw ni an kɔrɔw olu sen bɛ ko in na tuma min woro mana bɔ min de nɔfɛ peut-être a b'a cɛkɔrɔba ɲɔgɔn kelen wele a kɛrɛfɛ o bɛ furu kɛ an y'a jate ɲini k'a fɔ ko o tɛ fɛn sabatilen ye fɛn o fɛn tɔgɔ Sikaso o don kana se bi ma an bɛ bɛnkan dɔ sabati aw ni ɲɔgɔn cɛ woro cɛ mana bɔ min denmuso kɔni nɔfɛ woro bi taa furubulon kɔnɔ an bɛ furu tagama o cogo la fo ka taa se furu kɛli don ma an ye jate ta o ka fisa bɛɛ kelen kelen k'i denmuso don furu la ni y'a to an ye ŋaniya in siri k'a tɔ don n'a fɔ bi 81 ani bi cɛ fo ka na an yɛrɛ sen bɔ a rɔ k'a di an denw ma an ye furu o furu don alhamdulilayi an bɛ barika da ala ye o si kɔni ma sa fɔ ni ala ka wele sera min ma k'a fɔ karisa furu sara an ka furu donni nɔ de 81 nun jour a tɛ yen an b'a jigi o kan ka k'a barika dɔ ye o y'a nafa dɔ ye ala sago i sago a di denmisɛnninw ma an b'a fɔ wasa wɛrɛ yɛrɛ b'a rɔ ka tɛmɛ an ta kan parce que an cɛkɔrɔbaw an y'a sigi tuma min na an tun tɛ sɛbɛnni kɛ an kɔni tun bɛ bɛn a kan dɔrɔn ka ɲɛnabɔ an ni ɲɔgɔn cɛ da la k'an denw di furu la an nana denmisɛnw sen don a rɔ tuma olu ko a bɛ bɛn de an ka écrit don ko in nɔ donc u ye cahier dayɛlɛ a kama olu ye fɛn o fɛn furu a bɛ tɔgɔ bɔ o kɔnɔ a bɛ jamu bɔ o kɔnɔ a cɛ tɔgɔ bɔ o kɔnɔ a cɛ jamu bɔ o kɔnɔ ainsi de suite ala sago i sago alhamdulilayi a yɛrɛ min y'aw sen bɔ kɔnɔkɔrɔ ka an sɛgɛrɛ an b'a fo ka waleɲuman dɔn alhamdulilayi ka aw ka karamɔgɔba fo n'o y'an bɛɛ lajɛlen ka karamɔgɔ ye n'o ye Ayidara ye inshallah sini kɛnɛya ɲuman ala k'o di an n'aw ma ala ka n'aw sabati ala ka n'aw kɔrɔta ala ka n'aw jidi ala k'o kɛ kira bonya kama sallallahu alaihi bi maa min bɛ jɛkulu in ɲɛfɛ an ye ɲininkali tengu a fana la furu yɛrɛ ye mun ye ani fana furubulon yɛrɛ hakilina jumɛn bɛ a la a ka ɲinifɛn ye mun ye ani furubulon cɛkɔrɔbaw kɛ k'u bolo bɔ a la k'a d'u ma u sera ka min ni min kɛ a kɔnɔ an ka jɛ k'a ɲɛmada ale fana fɛ. an n'u la ne tɔgɔ ye Umar Sanogo ne ye école maître ye Sikasokaw ka tɔn min bɛ furubulon fɛngɛ kɔnɔna na o daniya ta ka da n kan k'an ka président d'honneur ye donc an bɛ o kɛnɛ de kan wula in na ka mɔgɔw kunnafoni kibaruya minnu b'an fɛ k'o lase o ma hakilina min nana n'a ye ka furubulon in lasigi an fɛ yan Kati Medine a kɔrɔ kun tɛ fɛn wɛrɛ ye cɛkɔrɔbaw ka laɲini de kun don o laɲini kɔnɔna na pour que an ka se ka don ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn dɔn ka ɲɔgɔn bilasira o hakilina kɔnɔna na furubulon in nana donc pour que an ka se ka don ɲɔgɔn na sababu kɛ mun ye fɔlɔ la kun bɛ taga sɔrɔ dɔ ka furu kun bɛ se ka kɛ Medine kɔnɔna na an minnu ye Sikasokaw ye mɔgɔw tɛ ladɔnniya mais une fois que furubulon donna bɛɛ bɛ ladɔnniya kibaruya min bɛ yen bɛɛ bɛ kɛ au même niveau d'information furubulon in nana o cogo de la de a laɲini ye fɛn belebeleba de ye o fɛn belebeleba ye fɛn min ye ala yɔrɔ furu tɛ fɛn fitinin ye donc o laɲini kɔnɔna na n'aw yɛrɛ dama farala ɲɔgɔn kan e kun bɛ taga sɔrɔ dɔ ka denmuso ka furuko bɛ yen mɔgɔ min bɛ sɔrɔ k'a bila denfaya la o kun bɛ kɛ gɛlɛya ye mais n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin furubulon kɔnɔna na an bɛ mɔgɔ de désigner min bɛ kɛ denfa ye o denfa in de bɛ kɛ intermédiaire ye furuboloma an na buranakaw ni ɲɔgɔn cɛ o ye fɔlɔ ye filanan an minnu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kuma o kuma a kelen kan a kɛnɛ kan
avant tin do ɲɔgɔn na an bɛ se ka ɲɔgɔn lahala dɔn karisa ma ye bi t'a la mun y'a bali ka na mun n'a ma se ka na an bɛ o dɔn donc u bɛ an permis fana ka se ka ɲɔgɔn lahala dɔn nin de y'a laɲini fila de ye danfara belebeleba ma don u ni ɲɔgɔn cɛ cɛkɔrɔbaw y'a bila yɔrɔ min na an y'a ta yen parce que cɛkɔrɔbaw yɛrɛ ka laɲini de nana ye de ko k'a kalifa denmisɛnninw na puisque olu bɛ ka sɛgɛn kɔrɔ bɛ ka na dɔw bɛ ka dɛsɛ mais an ka laɲini kɔnɔna na cɛkɔrɔbaw y'a d'an ma waati min na n dɔgɔnin min bɛ yan min ye Dawuda Sangare ale ye yɛlɛmabolo dɔ don a la o yɛlɛmabolo kɛra fɛn min ye ka papier ko dɔrɔn a papier ye mun ye mɔgɔ min denmuso ka ko de don a b'o tɔgɔ sɛbɛn o fa tɔgɔ sɛbɛn k'an burankɛ tɔgɔ sɛbɛn ka fɛn a tɔgɔw bɛɛ sɛbɛn u bɛ diinɛ min na ani u bɛ baara min na ani u fila bɛɛ bɛ sigi yɔrɔ min na cɛ ni muso k'o lahala bɛ se ka sɔrɔ ani woro nana bulon kɔnɔ don kelen min na date min na aw bɛ référence bɛ registre kɔnɔ donc ale ka hakilina de nana ni o ye o de kɛra yɛlɛma kura ye ani cɛkɔrɔbaw ka taabolo cɛ. Furubulon kɔnɔna na maa min ni ale ka baara bɛnnen bɛ u ka sɛbɛnniw bɛɛ lajɛlen ma an ye ɲininkali tengu a la furu yɛrɛ mun de don a ka se ka dɔ fɔ an ye a kan ani fɔlɔ an ka maakɔrɔw laada dɔ kun b'u bolo u kun tɛ sɔn ka furu nafolo bɛɛ sara sababu jumɛn ni nana ni o ye ani o hakilina in a bɛ mun yira a ka se ka walawalali kɛ an ye o kan ani fana gɛlɛya bɛ furu kɔnɔna na fan bɛɛ lajɛlen fɛ olu yɛrɛ bi u ka furusiriw an'u ka baaraw kɛcogoya a bɛ se ka hakilina ɲuman jumɛn di mɔgɔw ma u ka se ka fɛɛrɛ ɲumanw sɔrɔ min b'a to furuw bɛ se ka sabati cogoya minnu na ka taa se ayiwa furubulon yɛrɛ a ka wulikajɔ a sera ka fɛn minnu kɛ ale bɛ walawalali kɛ an ye o kan an ka jɛ ka an ɲɛmada fɛ. Alhamdulilayi rabbil alamin Sikaso ka furubulon in animation ɲɛmɔgɔw ye n bila baara dɔw la kɔnɔ donc o de bɛ ɲamariya ka kuma nin kɛnɛ in kan an bɛ foli d'u ma fu yɛrɛ ye fɛn min ye an ye min sɔrɔ an ka cɛkɔrɔbaw la wo bamanankan na ko ka du kɛ du kan parce que du fila de bɛ furu kɛ an ka laadakɔrɔw la en même temps furu ye ka sigi ɲɔgɔnya daga cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ u ka se ka kɛ guwa ye ni ka bugu cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ donc furu ye nin de ye an ka faamuya la alhamdulilayi an b'a ye an ka maakɔrɔw la ni furu nafolo ni nafoloba mana dantigɛ kuma min na bogotigi nɔfɛ an ka mɔgɔkɔrɔbaw mana mɔgɔ min bila sira in kan a tigilamɔgɔ misalila i n'a fɔ bi n'an bɛnna 20 ɲɔgɔnna la ou bien 30 ɲɔgɔnna la i b'a ye mɔgɔ min bɛna ni nafolo ye n'a bɛ furu dɔn a tɛ sɔn ka nafolo in n'aw bɛna 20 na a tɛna 20 jɛ dantigɛ maakɔrɔw y'a yira n na k'a fɔ ko kɔrɔ de bɛ ko in na furu ye balimaya santa de ye balimaya santa in kɔnɔna la e ni mɔgɔ min bɛna kɛ balimama ye i bɛna i ta di mɔgɔ min ma sigiɲɔgɔnya kura créera ni ɲɔgɔn cɛ balimaya kura créera ni ɲɔgɔn cɛ ni a ye hakɛ min f'i ye bogotigi nɔfɛ i b'a di ka i tɔnin to hali n'a sɔrɔ ko miliyɔn caman b'i kun kɔrɔ jumɛn bɛ nin na tɔ min bɛ to du fila ni ɲɔgɔn cɛ o tɔ in est-ce que an ka buranya kura in sigiɲɔgɔnya kura in kɔnɔna la est-ce que an burannakaw ye ladiri ye wa est-ce que u bɛ sɔn k'u ka layidu bɔ a sira fɛ wa o bɛ dɔn musakanin min tora yen furu mana don ka ban pewu tuma min na a tɛ kani n'a bɛ kani u bɛ wagati janba ta san yirika ta k'a lajɛ denw ni fɛnw bɛɛ bɔra la hali bi an burannakaw ma réagi o la o sugu bɛ dɔn nin de kama donc maakɔrɔw ni mɔgɔ min bɛ taa furu sira tagama bɛn mana kɛ musaka min na u tɛ sɔn ka musaka in dafalen sara hali n'a sɔrɔ ko wari y'u labɔ donc réservation de don walasa k'a dɔn k'a fɔ sigiɲɔgɔnya kura ni danaya kura min bɛ ka don an n'an burannaka ninnu ni ɲɔgɔn cɛ est ce que mɔgɔ ladiriw don wa o bɛ dɔn musaka tɔ in saracogo la an ka maakɔrɔw n'o ye Sikasoka minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ Sanafara mairie nin kɔnɔna la u ye nin tɔn in sigi sen kan i n'a fɔ ɲɛmɔgɔ bɔra k'a fɔ a sigi kun fɔ cogo min na tɔn sigira sen kan depuis 1981 donc 81 u bɛnna kan ka nin tɔn sigi sen kan tɔn sigilen kɔ sen kan maakɔrɔw y'u sɛnsɛn ni ɲɔgɔn ye nin yɔrɔnin kelen in na yan n'o de y'an ka siège social ye famille Sanogo la mairie nin yan donc fo kana se l'an 2010 ma 2010 nana sɔrɔ cɛkɔrɔba minnu ye nin initié
a caman ye ala ka wele jaabi minnu yɛrɛ bɛ yan an kɔrɔ ala barika olu fana bɛ ka dɛsɛ n'o ye kɔrɔ ka banaw ye 2006 sera kuma min na cɛkɔrɔbaw y'a lajɛ an ka nin fɛn ɲumanba in n'an m'an jija a bɛna tunu walasa a si ka bɔ denbaya fɛn o fɛn n'an kun jɛra ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ bɛɛ lajɛlen ka na ni denw ye komi an denw balikuyara an ka jɛ ka baara in tɔ ɲɛnabɔ ɲɔgɔn fɛ kelen u ye anw denmisɛnw wele ni k'an sen don baara in na mɛ u m'u mabɔ pewu u y'an kalan fo ka taa an se an ye faamuya sɔrɔ kuma min na cɛkɔrɔbaw dɛsɛra u tora so donc 2010 ni bi cɛ sa an denmisɛnninw ye baara in daminɛ i y'a fɔ cogo min na ko an sera ka yɛlɛma jumɛn don a la an ka maakɔrɔw ka nɔ kɔfɛ maakɔrɔw ye baara kɛ toujours ni danaya ye ni kuma ɲɔgɔnya ye mɛ u ma sɛbɛnni kɛ ka bila anw ɲɛ o kɔnɔna la anw nana baara in ta kuma min na an ye san dama kɛ hali bi an bɛ k'an faw ladege mɛ an nana ye walasa an ka se ka lakaleliba kɛ ani ka sɛbɛnni dɔ bila an somɔgɔw ɲɛ an denw fana ɲɛ donc an y'a ye k'a fɔ an se moment est ce que an tɛ registre dɔ teni donc ni hakilina bilala jama kɔrɔ don min na a diyara jama ye kojugu an ye sɛbɛnnikɛminɛnw don a la gafe donna a la gafe min ni an ye burankura min sɔrɔ burankura ka tɔgɔ a jamu ani a bɛ an denmuso bien an ka lamɔden ou an dɔgɔmuso min nɔfɛ an b'o fana ka filiation ta ni nin bɛɛ farala ɲɔgɔn kan kuma min na an bɛ sɔrɔ ka ɲɔgɔn ɲininka furu kɛnɛ kan ayiwa makɔrɔw n'aw ka yamaruya ye ɲala an bɛna mɔgɔ min don furu la mɔgɔ si ɲɛbɔlen t'a fɛ an yɛrɛ damaw la fɔlɔ wa ni mɔgɔw n'an balimaw ye sira d'an ma se moment an bɛ sɔrɔ ka laɲini kɛ sisan burankɛ in yɛrɛ ye jɔn ye a bɛ diinɛ jumɛn na a bɛ baara sugu jumɛn de kɛ walasa ka a ka denbaya balo n'a y'an ta in d'a ma wa est ce que hɔrɔn don wa silamɛ don wa n'an ye nin enquêtew bɛɛ kɛ a n'a sigiyɔrɔ nin bɛɛ mana dafa kuma min na bura min na an k'a dɔn k'a fɔ e n'an bɛ se ka kɛ furukɛ ɲɔgɔn ye en ce moment an bɛ woro valider bulon kɔnɔ donc bulon bɛ baara in kɛ tan de danfara kura min donna la dɔrɔn o de ye cɛkɔrɔbaw tun tɛ sɛbɛnni kɛ mais an ye sɛbɛnni don a la o sɛbɛnni de b'an permettre bi ka se k'an ka statitigiw di jama ma ga hakɛ min bɛ furubulon in kɔnɔ bi a bɛ bɛn ga 20 ani ga 4 ma nin du 24 olu denw de bɛ ka jɛ ka baara kɛ cɛkɔrɔbaw nɔ la mɔgɔ hakɛ min bɛ ka sɔrɔ cɛkɔrɔbaw kɔ la fana ka na walasa nin baara ɲumanba in ka se ka ɲɛnamaya o bɛ bɛn mɔgɔ 30 ani mɔgɔ 2 ma an ka tɔndenya la bi minnu bɛ ka se ka na baara in ɲɛnamaya baara o baara n'i y'a sigi sen kan surtout ni ɲɔgɔnna baara ɲumanba i bɛ obligé i bɛ suivi k'a la effectivement n'an ye an balimamuso ou bien an denmuso min don furu la nin tɔ in tɔgɔ la an bɛ dɔ kɛ denfa ye min bɛ kɛ denfa ye denfaya in kɔrɔ ye mun ye furu yɛrɛ baaramisɛnnin tɔw fo ka taa se muso ka di cɛ ma denfa bɛ o suivi kɛ o baara kɛ maintenant ni ala nana kɛ furu coronna kuma min na i y'a fɔ cogo min na gɛlɛya bɛ na don dɔ la ni gɛlɛya donna n'an balimamuso ou bien an denmuso min sera an ma ni dusukasi ye ou bien n'a lakalela an ye donc o denfa kelenw fana ale bɛ kɛ intermédiaire ye bulon ni an burankɛ ni ɲɔgɔn cɛ k'an na sɔmi n'an bɛ se ka min dilan a la an b'o dilan a la walasa furu in bɛ se ka si sɔrɔ cogo min na donc o kɔnɔna la an nana ye baara ye nɔbɔ dɔɔni ka sababu kɛ an ye furu 20 sɛbɛnni daminɛna juin 2015 juin 2015 ni bi ni ɲɔgɔn cɛ an ye furu 20 ani furu 3 siri bulon in kɔnɔ bulon y'o woro de ta an b'a fɔ ka woro ta o y'a validelen ye maintenant nin kɔnɔna la an ye an ban woro 3 la an banna woro 3 la an ye woro 20 ani woro 3 ta donc ala barika ni woro 23 fana la an nana ye furu salen a la o kɛra an bolo an ka dɔnniya kɔnɔ furu 2 an balimamuso min seginna ka na an ka bɔ a kalama ko an dɛsɛra nin na wa furu sara balimamuso 2 sigilen bɛ so bi minnu ka furu sara an ma se ka solution sɔrɔ la o ye ala yɛrɛ ka kɛ ye baara bɛɛ n'a tagabolo don komi an bɛ k'a fɔ aw ɲɛna cogo min na ko sikasukaw ka furubulon a ka ca la n'i ye duguba bonyalen an bɛɛ y'a jeni bɔra so dɔ de la burusi kɔnɔ dugu dɔ de la walasa ka na duguba la bonya an ka mɔgɔbaw ye u fara ɲɔgɔn kan walasa u nɔ kana tunu walasa an hinɛ bɛ se ka don ɲɔgɔn na o de kama u ye nin baara ɲumanba in kɛ k'a daminɛ 81 na fo ka na se bi ma anw yɛrɛ sen donna la tuma min na anw fana nana ka na baara kɛ nin cogo in na ni ka ni yɛlɛma misɛnnin ninnu don a la o nana yira an na k'a fɔ an se moment an ye an ka mɔgɔbaw ye min to an bolo n'o de ye ko sikasokaw
mɔgɔ ne ko bɛ Sikaso région kɔnɔ an kɔni ma sigida bɔ sigida la cercle caman bɛ Sikaso bolo sigida caman b'a bolo mais Sikaso région mɔgɔ o mɔgɔ ni nana ye dunan ye dugulen o ni tun t'a kalama an b'i ladɔnniya ni nana kuma o kuma tɛ bienvenue mais pour le moment an kɔni ma dayɛlɛ région wɛrɛ mɔgɔ ye fɔlɔ parce que an Sikasokaw dama de bɛ ka nin baara in kɛ Sanafara mairie kɔnɔ yan effectivement malien bɛɛ lajɛlen bɛnnen b'a kan bi n'i taara mairie la ni mairie k'i ma ko n ye furu 100 siri ni semaine kɔnɔ o semaine laban na n'i taara JTC la JTC b'a f'i ye ko furu 60 sara malien bɛɛ bɛnnen b'o kan furu bɛ ka siri cogo min na sata ka ca ni o ye ɔ mɔgɔw yɛrɛ ko mɔgɔw ko la bonjour monsieur le maire ɔ adieu monsieur le juge donc furu bɛ ka sa ni nin terme in de ye bi an mɔgɔw yɛrɛ ye nin tɔgɔ da in na maintenant ɲininkali ye fɛɛrɛ jumɛn bɛna sɔrɔ sisan pour que an denmisɛnninw bolo furu bɛ se ka kɛ fɛn sima ye i n'a fɔ an y'a ye an masaw la cogo min na an bɛ se ka an ka bulon ye bulon ye min bɛ a ɲini an denmisɛnnaka bɛɛ lajɛlen fɛ an kana sɔn k'an sigi ten n bɛ o seereya jumɛn di k'a yira k'a fɔ ko furu ma dɔn furu dɔnbaliya de b'a to ni furu bɛ sa joona furu dɔnbaliya o perewu dɔ ye jumɛn ye don dɔ mairie la an yɛrɛ ɲɛna an taara an balima dɔ ka furusiri la cɛkɔrɔba san 60 de ɲininka k'a to denfaya la ko n yala ko furu nafolo sarala wa a ko ko awɔ ko furu nafolo ye joli ye a ye joli sara a ma se k'a dɔn a bilasara o don ne y'an ka bulon nafa ye donc ni denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen i kɛ ɲɔgɔn kan i n'a fɔ bɛɛ bɛ bɔ région dɔ la ka na Bamakɔ lafa i n'a fɔ Sikasokaw y'a kɛ cogo min na Sanafara mairie kɔnɔ yan ni bɛɛ lajɛlen i kɛ ɲɔgɔn kan an bɛ ka se ka an ka denwololenw n'an dɔgɔmusow n'an ka lamɔdenw don furu la cogo min na ani k'u bilasira cogo min na ni gɛlɛya donn'u ka furu kɔnɔ ka se ka fana ka fu siri o gɛlɛya la walasa ka denmuso ka sigi a ka furu kɔnɔ toujours n'an ɲɔgɔnna n'an ka génération bɛɛ lajɛlen ye ni ɲɔgɔnna baara ɲumanba kɛ ne dalen b'a la n bɔra ka statistiki min d'aw ma sisan nin tan furu 20 ni 2015 juin 2015 ni bi cɛ furu 20 ani furu 3 furu 20 ni 3 sirilen kɔfɛ donc an dɛsɛra min na ko gɛlɛya donna a kɔnɔ an dun dɛsɛra gɛlɛya la donc o dan ye furuden 2 de ye min bɛ an bolo yan bi fɔlɔ o yɛrɛ ma furu wɛrɛ sɔrɔ fɔlɔ donc o b'a yira an na k'a fɔ en ce moment ko ja an ka baara bɛ ka nɔbɔ denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen mana nin kɛ cɛkɔrɔbaw nɔ la i ka cɛkɔrɔba nɔ la a ka ca la an balimamusow n'an furumusow u bɛ sijɛtigiya k'u ka furu kɔnɔ maintenant an bɛ laɲini min kɛ sisan bulon bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka tɔnden bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn Sirifula télévision aw min yɛrɛ sɔnna ka na dame kɔnɔna la dame kɛnɛ kɔnɔ ni ka na an ka bulon baro ɲɔgɔnya biw la in na ka aw yɛrɛ fo ka waleɲuman dɔn aw bɔra so aw nana so fɛn min m'aw sɔrɔ aw natɔ o kana aw sɔrɔ aw segintɔ wa baara in ala ka kɛ baara sima ye k'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ anw cɛmanw denmisɛnninw la minnu ma furu kɛ fɔlɔ u kana siran furu ɲɛ u ka don a la ka da la ko jaja denmisɛnninw bɛ yen minnu bɛ ka furu encourager ni ka furu entretien kɛ musomanw an balimamusow n'an denmusow fana u fana ka sɔn furu a mana kɛ cogo o cogo don dɔ ka di don dɔ bɛ goya wa don min mana goya fana i ka limaniya n'a ye k'a fɔ ko ja fana b'a kɔfɛ donc nin kumakuncɛ kuma ninnu de tun b'an bolo k'a di bɛɛ lajɛlen ma Sikasokaw mana kɛ fan o fan maliyɛn tɔw mana kɛ fan o fan bɛɛ lajɛlen ka Sikasokaw ka bulon ladigi Sanafara mairie kaw y'a kɛ cogo min na walasa bɛn bɛ se ka sabati walasa furu bɛ se ka mɛn sira cogo min na. Ne ye jateminɛ min y'a la a taabolo ka ɲi kosɛbɛ kabini ne ka woro bɔra ni woro taara furu bulon na u y'u ka recherchew kɛ ka jateminɛw caman k'a kan san'u ka woro minɛ woro yɛrɛ minɛnen kɔfɛ ka se furu kɛli ma ka se bi ma ne ma tɔɔrɔya fosi a kɔnɔ fɛn min a nafa ka bon kosɛbɛ fɔlɔfɔlɔ ninnu de tun bɛ kɛ walasa ka silamɛya ni bɛnɲɔgɔnya don sigiɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ donc n'an y'a ye k'a fɔ a wali kelen-kelenninw bɛ yen hali sisan a bɛ ka continuer an k'an ka dɛmɛ d'u ma tiɲɛ na. nana u ka karamɔgɔ kun bɛ yen an ye kumakuncɛ kumaw di a ma a ka se ka dugawu kɛ a ka fɔtaw an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ. Alhamdulillah an kɔni an nisɔndiyalen don kosɛbɛ kosɛbɛ ka da mun kan parce que an b'a dɔn furu ye alakira ka sunna de alhamdulillah anw bɛ ka alakira ka baara alakira ye baara min daminɛ a ka ɲɛnamaya kɔnɔ fo ka taa sa ka saya ma an bɛ ka o baara de su n'o ye furu ye alhamdulillah donc alhamdulillah an b'aw fo k'aw barikada aw minnu sɔnna ka na anw ɲininka
an ka furubulon a lahalala an ka foli bɛ aw ye ni aw minnu ye Cherif télévision mɔgɔw ye an bɛ Aidara fo Aidara ka mɔgɔw an bɛ aw yɛrɛ fo an kɔni alhamdulilayi an nisɔndiyalen don kuma wɛrɛ foyi tɛ anw ma an balimakɛ y'a fɔ k'a bila yɔrɔ min na kuma bɛɛ bannen don an ta ye foli de ye ani dugawu don ye yarabi an b'a ɲini Alahu subahanahu wa taala fɛ an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan furu la an b'a ɲini Alahu subahanahu wa taala fɛ Ala ka barika don a furu bɛɛ lajɛlen na yarabi ka n tɔɲɔgɔn caya dugu kɔnɔ Ala m'o kɛra an b'o ɲini Alahu subahanahu wa taala fɛ Ala k'o fatuw di an bɛɛ lajɛlen ma. sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan k'a lase aw ma Kati Medi ni Sikasokaw ka jɛkulu min bɛ yen ni a bɛ fɔ a ma ko furubulon u ka kɔrɔfɔw la o de kun ye nin ye o la furubulon a sigikun an'u ka laɲini u dasira a kuma bɛɛ lajɛlen fɛ u ka laɲini ye Mali kɔnɔna na région fan bɛɛ lajɛlen fɛ denmisɛnnin jɛkulu minnu bɛ yen mun bɔyɔrɔ ye fan wɛrɛw ye nin n'a ɲɔgɔnna u ka se k'a baaraw sigi min b'a to furu koɲɛw ka se ka sɛgɛsɛgɛ ani furu n'u donna mɔgɔ ka sɔrɔ min bɛ ayiwa u hakili to furu la a bɛ se ka sabati cogoya minnu na o la k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw minnu ni an danbe kɛnɛ tɛ fɔ aw kɔ jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan ka Allah subhanahu wa ta'ala deli Ala ka sigi wɛrɛ yir'an na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.